limana akokuma ta leda abe mali de onde fo sabu ni mballa alela ka fo de ni nywana jama ka boka kumbe akuwa fendo balana do denga jamana de unka do ka fo ale tara jamana ka cidela ni cika min doni da ale te mawre cikela ko jamana kunti ya bla cimina ataro de ke wachi hakilla jamana de unye ayo wasa surala jamana de ko ni mbora ka caya ka kumbe obayira ka fo malikanu obe jamana mali de unabi malika se ka tanye o kanube mali de unabi mali de chama min mbora ka tale kumbe panguru jigi kenena de mana ka damine panguruji kene fo yoro mimbe ni o ye kuluba ale dalalai jamana den fenfe bora bede ko aywa bi mbendishi goshini mali jamana nyamogo be straminga tamaya ira ka fo kuti fe ka bo srenga sabu ubika mali ubika nyeda nye fantamna ni bela jelefe mi colonel Abdoulaye Maiga dimana akumene ko jamana den fe uya senzen ka bona e fo aéroport international Modibo Keita senu libana mi colonel Abdoulaye Maiga aywa ya soro jamana kuntigi yere ubeka kono mi kulubaye ajala ka fo colonel Assimi Goita kunungo aye colonel Abdoulaye Maiga aya bismillah libana bismillah le ko fe le sor ka kumala colonel Abdoulaye Maiga utlale nyogoyon la ci min donada na taro lase o ci commencé gi anano ke jamana kuntigi ko fe colonel Abdoulaye Maiga ka soro ka nyefolike kuna fondilawi libana ay kanto ka fo ko abi fe ka ala de fo ala fole ko fe limana ko jamana kuntigi fo colonel Assimi Goita o mini o be mali nyamgo ya labbi o mini o ye gerjege di uluma ko segani joro inke ka segata mali kungo fo jemaye ako colonel Abdoulaye Maiga aywa kuma folo min kon bi boada de mana o ye ka aywa mi jamana den fu mali den kelenkelena bela jele minum be ni olubi ku dishi goshini mali den yebi ako ni jatemne ke mali sengana de mana ko mali de kera jamana ye kabi ala ka CEDEAO da gelea mi mali soro CEDEAO sigila ama jamana foi soro ko e ka laje mi CEDEAO ay garante min be malika jamana ka soro ni gela were be malika lakana balia jamana de sengenendo ko CEDEAO ma o shilaje ka kalo woro jale ko gelea be malika ko fo o de kuma kunata fo jema ko famia o de ato a fora ka fo CEDEAO nyemgo colonel Abdoulaye Maiga dadu na o kilingelina bela jele ka waliawla o be ka min taka mali segerebi ako kosaina u chamambe utukutura nyono fe ka kuma fo ka mali jalaki mali mimbe bini aywa bingera aledeka bimbiga kaka mena na fora ka fo ma wera jonde se ka jeni aye jamana shite bi kibi jana ka fo ko e ka finitigi mina ka jamana kono oni marfa unambe itado abora romina abina mina fana itodon o kuma ka fo yoro ko tse ka bashi colonel Abdoulaye Maiga ira ka fo kuma de tara o tara fo jien ke la tomba ka keneka ni ma wera yo ke bashi abi soro eni ebe fe malika ke jamana wera note uluma foi fara foi ka malit se gata aywa jamana foi la bi kibitani nyogona ke ko franjela fanga fradama ami dado jamana shi kungola ka fo kabi dado ulu kungola ka bo nyenabo ma weraw de be minu miku dado mali kungola kuba nyenabo uyere mali jamana nyemago de ko tike ni mali jamana kungo bi nyenabo ina amse ka barake nyonfe amse ka fencha mange nyonfe nga ka fo de bamana ngote ko shedo kulukulu kono o ichen nga ishi anfe o be sherema bibi na maliko uka toy ayreka ka barake ani mami bibbe ala ko barake nyonfe ako ni bitle laje jamana shite bi ko obisega ebisega ti jaguya oka ki daga udala ka fu yana ko aywa tani sirafe akadi jamana ichugo mina ani mami ka barake anobe barake amandi ni mami manyala fana ay nyon solo romna abi nyon bla ino colonel Abdoulaye Maiga ira ka fo ko finitigi ma binani woro minum be no ko warga finitugo ye no kuma fora Nations Unies keneka ni aywa jeke la tomba ere nyama ale ida do la ko mercenaire te Alassane Ouattara mi jamana kuntigi o yangira ku kabla CEDEAO nyemgo fana ira ko mercenaire te ko abena fo nunun koni takira benkan yere de ka mali jalaki nga o te bashi ale Abdoulaye Maiga ka kumala ako franjela fanga bibina
ko in kɔni a bɛ sariya de bolo olu si tɛna se k'a fɔ k'u b'u sen don sariya ka baara la k'u bɛ fereke don a sen na maa kelen min bɛ se k'o kɛ o ye jamanakuntigi ye sabu ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale de bɛ an ka finitigiw sanfɛ n'o ye chef suprême des armées ye ale de bɛ an ka kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ye conseil supérieur à la magistrature ye ale kelen pewu wa ale de bɛ se ka kuma nin ko in na wa ale de bɛ se k'i da don sariya ko la sabu a yamaruya bɛ ale de bolo o de y'a to finitigi maa 49 ko don maa 3 bɔra la muso 3 bɔra la o kɛra jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔ hadamadenya yɛrɛ dɛmɛ ani dɛmɛ k'u bila ka taa u ka so nka k'a fɔ maa 46 tɔ minnu bɛ yen ni olu ka ko bɛ sariya bolo ko fo ka olu bila colonel Abdoulaye Mayiga y'a jira k'a fɔ ko in kɔni a bɛ sariya ka bolo kan ayiwa sariya a ka di sariya ye cogo min na a b'a kɛ o cogoya de la a y'a jira k'a fɔ nka o t'a jira k'a fɔ Mali ni maa wɛrɛ bɛ kɛlɛ la dɛ Mali ni maa si tɛ kɛlɛ la wa Mali tɛ kɛlɛbaga maa si ma a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ni min bɛ fɛ ka na baara kɛ ni Mali ye i ka na dayɛlɛlen don ye nka a ka kɛ fɛn 3 kɔnɔna la i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye min fɔ jamana ka bonya kɔnɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna la ani Malidenw ka nafa o kɔnɔna la jamana o kuma filɛ dɛ l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye nouvelle horizon ye an bɛ don a kɔnɔna la kuma na jamana nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ an ka fangabulon min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ma o bɛ Abdoulaye Diop de bolo Abdoulaye Diop bi na a kuma na jamana a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ka ciden dɔw kan ka u kunda Mali kan a tɛna mɛn nka u ka nani a kun bilalen don ka tarata de kɔnɔ nka a bɔra o la jamana a jarala k'a fɔ don nataw la taama in kan ka kɛ nka colonel n k'a fɔ colonel tɛ sa kɛ nin ye Abdoulaye Diop de ye Abdoulaye Diop min ni ale de b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna a ye laseli kɛ VOA maaw olu de ka kunnafonidiso kɔnɔna la o senfɛ a ko Mali furadama CEDEAO ye jɛrɛ min kɛ kɔsa in na n'o y'u ka sommet extraordinaire ye min kɛra alamisa tɛmɛnen New York ale kɔnɔna la jamana ko foyi ma sara Mali la yɔrɔ ko bɛ se ka kɛ cogo di jamana ye tɔn bɛ sigi foyi tɛ f'i ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ɲɛmuru tigɛ i la Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko o tɛ fɛn bɛnta ye nka Mali ma foyi fɔ CEDEAO y'a ka jɛrɛ kɛ u ma hala sara Mali la k'a fɔ ayiwa an bɛna sommet extraordinaire kɛ wa maa wɛrɛ kungo ma fɔ yen nɔ Mali de kungo fɔra yen nɔ Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ o si tɛ baasi ye ko u kan k'u ka ciden dɔw bila ka na Ghana jamanakuntigi b'a la Nana Akufo-Addo Togo jamanakuntigi b'a la Faure Gnassingbé fo ka taa se Sénégal ale masakɛ ma n'o ye Macky Sall ye u kɔni kan ka na Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ u ka nani Mali jamana ɲɛmɔgɔw tɛn'u bali nani la nka n'u bɛna u ka na ni kumakan ye n'o ye bɛn ni kelenya kumakan de ye k'a fɔ de k'u bɛna ko jagoya Mali kan a ye don nin da in fɛ jagoya la k'o kuma t'a la dɛ Mali tɛna sɔn o ma bilen o de la Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ni jamanakuntigi 3 n'u nana Mali la u kɔni mina kuma bɛ da yira ɲɔgɔn na de Mali kɔni bin kɛra ka di nin ko bɛ sariya bolo aw ko cogo di n'a fɔra k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya aw bɛ se ka kɛ ka fɛɛrɛ ɲini a kow la nka k'a fɔ de jagoya a ye ninnu bila Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ Mali tɛna don o sira in fɛ maa si fɛ bilen ko nka CEDEAO kɔni ye min kɛ nin ye n'o y'u ka sommet extraordinaire min kɛra kosa in na New York ko foyi ma fɔ u ye nka u ma u bali dɛ k'a fɔ k'u bɛ ninnu bisimila n'o tɛ ko ni kun y'a kɛ maa dɔ ye a y'aw ka jɛrɛ kɛ aw bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ wuli ka na o jamana kelen kɔnɔna la o jamana bɛ se k'a fɔ aw y'a ka jɛrɛ kɛ aw kana se yan an t'aw ka foyi la bilen nka Mali jamana ko an ka sigi ka kuma an k'o fisaya fɛn bɛɛ lajɛlen kosa in na jamana min ye Abdoulaye Diop ye a ko Niger yɛrɛ ni o ye an kɛrɛfɛ jamana ye jamanaw ni colonel Abdoulaye Mayiga ye ayiwa kuma dɔw ta ka ɲɛsin o jamanakuntigi ma n'o ye Niger jamanakuntigi ye k'a fɔ ko Niger jamanaden tɛ jamanaw o kuma cayara kosɛbɛ a na kɛ yɛrɛ an bɛ don min na ko bɛ Niger fununen don o kuma in na kosɛbɛ fo a y'a ɲini ko a b'a ka furancɛw n'o y'a ka dancɛw ye ani Mali cɛ k'a b'o datugu an bɛ don min na ko bi jamanaw o ko kɔni a bɛ n'a fɔ o bilala sen kan sabu Mali ni Niger cɛ jagoɲɔgɔnyaw ani taa ni ka segin o b'an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman bɛ u bɛ bɔ Niger jamana de la ka na Mali la yan nɔ a bɛ tɛmɛ Gawo fɛ ka tɛmɛ Menaka ninnu fɛ ka na jamana kɔnɔna la Niger kɔni ko ale na a ka dancɛ o datugu ani Mali cɛ o dun y'a yɔrɔ sɔrɔ
les mana mi mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies no MINUSMA ale fana ka fen chama mi teme au Niger kelen de fe kana Mali la o yoro ni ada to yima ke Mali kelena ona foni flane ay ni mbo nouvelle urgence qu'on a là o mana boy canard déchaîné abia kumana e mana le canard déchaîné aya ira ka fo anga douane no yanga finitigi minumbe ni olu de soro yakubaya kana anga jamana wakane ba kono o bibi na nyemgo mimbe ni oye inspecteur général Amadou Konaté abina fo ko ke yakobi sabu alebe douane nyemgo yala abe wati damado bo sisan nga abina fo joro min kalfara la joro amaseka a joro bi amaseko fa folo sabu jamana mogo bi nafolo mina douane fanfe anake wati do de bi bo o nafolo ina akoni jate laban yere laje kana bla sisana jamana miliyari keme ani bisabani fla fo do yere baka jamana mali desaraka o de soro ka sababu ke douane ka bara chuga yere ni wati nuna nga kuma yere alasira anga ya fanga blo min be nafolo ko ni soro ko kuna alfuseni sanu ale de la selike nga la seli de mano ama bo adala kanyishi douane nyama ba makafo mini bo joro langa ay kuma min fo kuma douane nyama go biseki ka tala sabu akira douane yere ka jabala mini o kurmu karla o dongo sama ko dela ajala ka fo alfuseni sanu ako abi aka kuma labani minye ode ka fo douane nyama ba ayo samba flani mugani fla ni jabe min sorola o sorowla doya douane nyemgo ka don ka fo abitoy walma atitoy o ana o don sabu limana jate laba min kon bole de ode ka fo douane tienla bara gelalendo abolobi hali douane yere douane barakela were chamambe bi minum be no lubika jalaki be nyemgo inka ka fo ko aywa fefe be ka soro na folo strategie nuna chama de be ka bo ala e dungo da wayira ka fo douane am domine ko bi abika jigide atika yelede nga jamin bi afana obo sementia sabu jaina anyabe douane nyemgo bani aya ministry ya jolela o ministry kando ka fo ko ka be sugandira ka ke douane nyemgo o jabi mi no nyina ife halsa masika jabin soro de nga douane nyemgo fana kando ama afayana ko ni bi fe baraka nye ikana ire ife mogo ibi fe maminunga barake ikana fo ko ayininta barato nyere mamin kadi nyere no bi barake nyonfe don nga fo ministry kanto ka fo ko amana ke chugo ale koni fere ba le rebulu mano kuma ina korobi nyona de le canard déchaîné amana boy l'indépendant amido akonna la kumana l'indépendant felete dore bio ko senekala ubiseka deme chugo mina oye plateforme PCC no ye professeur Clément Dameleka Tonye Tom Flene nous comme plateforme de lutte contre la corruption et le chômage PCC alamza temene septembre kalot le mugani fla de bana ko yuka jekulu do blasenga nous comme mouvement dabakala ko laini chama de bu febi kanyeshi aywa senekela oluma senekela biseka bunya chugomina ka to ka senela senekela biseka dunga fa sabati jamana konna la chugomina mi plateforme PCC ya ka jekulu min blasenga nous comme mouvement dabakala aleka laini ode ko uye la jeremi ke mouvement dabakala bamako yanno a nyemgo ba mbenu ya coordinateur Ibrahima Cissé anake ni jekulu yere libana faso de jama chama ba de farale do nyonka ka sega senekela ka hake ulu la fasa ukuka laini abitalike ka kunafuni nyumandi ani senekela were ka hake ukanga minke fana ka ukaseko don uni jamana nyamgo uche sabu senekela chama bebi limana ikon be senena nga ika hake yeminye ani fana kanga minke chama be otodon plateforme PCC ani mouvement dabakala ko lubina wulika jode ke o bara ndi seka sabati tugomina ani ka fere nyini fere jonjon yere anga jamana kono la ya limana seneb seka ke bama yelema fen tugomina anga jamana kono ani senekela biseka seneke kan nafa soro ala chugo o baraka sega sigisenga o tita kuna foniko o tita wulika joko o de la bamako ya mouvement dabakala blale senga senekela chama mbora kita nyino kajolo kuchala masina kana aywa PCC lame no ye mouvement dabakala ka bulu faranye ajala ka fo professeur Clément Damele ale mi PCC nyamai ako nyina koni abigele ako kori ka nyede sabu ko aywa angare maseka soro wa malibe joro folo mina uyema konnala le mana kori senela ko ni alama janke nyina koni
ayiwa kɔɔri sɛnɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ min b'an bolo an bɛ sɔn k'o bila sabu laɲini min kɛlen don tɔni 300 ko ka o ɲini professeur Clément Dembélé ko ale man d'a la n'o bɛ se ka sɔrɔ ka sababu kɛ ɲina sɛnɛ yɛrɛ taabolo sɛnɛkɛlaw ma se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ nɔgɔ ma se ka sɔrɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma min ye u ka laɲini ba minnu bɛ yen n'olu dadalen don ɲɔgɔn kan o y'a yira k'a fɔ ko sɛnɛkɛla kɔni kɛra i b'a fɔ ko maa min fori kɛra ka bɔ a kɔrɔ ka sababu kɛ mun ye subvention min n'o ye dɛmɛ ye engrais ko nasiraw la o ma se ka di nka olu ka laɲini dɔ ye fana ɲina kɔɔri sɔngɔ a ka yɛlɛ de o la sɛnɛkɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la a ka kɛ kɔɔri kilo 1 dɔrɔmɛ 65 a ka taa o la ani fana limanaw min ye sɛnɛkɛla minnu bɛ office Niger kɔnɔna la o bɛ jisɔngɔ minnu sara limanaw jisɔngɔ ninnu a yira k'a fɔ ko dɔ farala ka 100 o 130 ko a bɛ ɲini min ye office du Niger ani officieri OPIP u ka a bila sen kan Selinge ani office Niger kɔnɔna la u ka sɛnɛkɛlaw bɛ min di jisɔngɔ la u ka bila sen kan bɛɛ k'a ye a kana kɛ dogo ni dogo ye wa fana engrais min n'o bɛ di i b'a sɔrɔ a fanba di bɛ CMDT de ma ko o fana ka dabila professeur Clément Dembélé ka tɔn a y'o laɲini kɛ a ko a bɛ min ɲini engrais kana kɛ maa kelen ka ko ye u k'a kɛ ayiwa sɛnɛkɛlaw yɛrɛ da ka don engrais ko la n'a ma ɲɛ ko engrais bɛ ta ka na ka di jamana kɔnɔna la sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw olu da ka don a la ayiwa o la min ye fɛɛrɛ ye o bɛ sɔn ka sɔrɔ a ko la n'o tɛ n'i ye Mali lajɛ bi jamanaw ni jamanaden hakɛ la ye maa 100 o maa 100 maa 80 olu de ye sɛnɛkɛlaw ye n'a fɔra k'a fɔ hectare 12 o de bɛ Mali bolo yan nka ko kɔngɔ bɛ jamanadenw na a dun fɔra k'a fɔ Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta nka yɛlɛma hɔrɔnya jamanaw a talen don kɔngɔ banna yɛlɛma hɔrɔnya in talen don min y'an ka jamana ye an sagoya tɛ a dugukolo la professeur Clément Dembélé ko o dun bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ don min na ko bi u ye jɛkulu min bila sen kan ko a bɛ fɔ min ma ko gilet vert n'o ye fini nugujitigiw ye olu bɛna wulikajɔ kɛ min ye jamana fan caman fɛ sariya min bɛ yen n'o ye loi d'orientation agricole ye o bɛna t'o ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw ye ani ka sɛnɛkɛla bɛ fan o fan Mali kɔnɔna la yan a ka hakɛ ye min ye a n'a kan ka min kɛ jamana kɔnɔ ka t'o ɲɛfɔ u ye o ye mouvement gilet vert maaw ka hakilila ye kunnafoni filɛ l'indépendant ni sɔrɔ a kɔnɔ jamana o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ face de semaine le soir de Bamako ale bɛ yan nɔ a kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Faransi jamana ko ale tɛna bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔ cogoya si de la u bɛ Côte d'Ivoire fanga bolo u b'a dɛmɛ u ka finitigi maa 46 minnu bɛ yen ni olu minɛnen bɛ n'u bɛ kaso la Mali la yan nɔ a bɛ n'a fɔ Faransi jamana kɔni tigɛnb'a kan ale na Côte d'Ivoire jamana dɛmɛ nin ko in na fo ka taa se a laban na nin kuma bɔra u ka minisiri da min b'u ka jamana kɔnɔna la o koɲɛ kunna ministre de l'intérieur Gérald Darmanin ale de ye nin kuma fɔ a ka taama dɔ sen fɛ Abidjan jamanaw a y'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ani Alassane Dramane Ouattara u sigira o kumana u ka hakilila falen sen fɛ a ye nin kuma fɔ walasa min ye Gérald Darmanin a tun bɛ baara ɲɔgɔnya taama dɔ de la Côte d'Ivoire jamana kan a bisimilalen Alassane Dramane Ouattara fɛ a ka fangaso kɔnɔna la n'o ye palais présidentiel ye jamanaw a taakun kun ye min ye o ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kan ka ndolatan min bɛ farafinna tɔgɔ la n'o ye CAN Coupe d'Afrique des Nations min kan ka tan san 2024 janvier kalo la a taakun kun ye o kumaw de nka u y'u to sen fɛ ka u ka Côte d'Ivoirekaw ka finitigi ma 46 min minɛnen don Mali la yan o de la a y'i kanto k'a fɔ min ye lakanabaliya kɛlɛli kɔni kɔfɛ nka min ye Faransi ye ale bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɛrɛfɛ k'a dɛmɛ u ka finitigi ko ni kungo la walasa u bɛ se ka bila cogo min na kɛnɛ ka yen nɔ Côte d'Ivoirekaw ka finitigi min b'u ka kɛlɛcɛw kunna n'o ye Temi Ibrahima Ouattara ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se lakanako ma Vagondo Jomande ale fana tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ face de semaine le soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen le Pelinkan ale bi yan a kumana jamanaw Pelinkan y'a jira k'a fɔ ko an ka taa Bamako sigida 4nan n'o ye commune 4 mairie ye a maire ba n'o ye Adama Berete a n'a ka conseil municipal jamanaw ko tɛgɛrɛ ka f'u ye bi u ye baara kɛ n'i ye baara kɛ jamanaw fana ka fɔ Pelinkan ko ale sera Adama Berete ma Bamako sigida 4nan maire ba
u ye baara min kɛ k'u ka mairie ɲɛda yɛlɛma jamana a ye fɔ bɔ sabu ko mairie min filɛ nin n'o bɛ Bamakɔ sigida 4nan kunna bibi na a ɲɛda de yɛlɛmana pewu k'a kɛ ɲɛda kurakura ye o de la hali n'a sɔrɔla jamana an ka jamana yɔrɔ si tɛ yen baara kan ka kɛ yɔrɔ minnu na nka min ye conseil municipal min filɛ nin communicati mairie kɔnɔna la olu y'u ka fanga don min na o de ye u ka mairie yɛrɛ a ɲɛda bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o de la Adama Berete a n'a baarakɛɲɔgɔnw bi u ye wulikajɔ fusaya walasa mairie ɲɛda bi na ni kɔni donna Bamakɔ sigida 4nan mairie kɔnɔna la i n'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ la mairie a n'a baarakɛɲɔgɔnw u ye baara caman kɛ wa o yɛrɛ ka bɔ yen sigida 4nan kɔnɔna la a fɔ minnu ma ko maire secondaire olu caman de jɔra jamana k'a daminɛ min bɛ tali kɛ Jikɔrɔni o mairie o dilala so belebeleba dɔ dilala yen n'u kama ko salle de délibération o dilala yen nɔ ka taa se Bugudani ani Lafiya 6 a n'a ɲɔgɔnna caman ani ayiwa jibontonw olu caman bɛ yen minnu fana dilala a y'a yira k'a fɔ fana ko sira dɔw bɛ yen bɔlɔn caman bɛ yen ani ndolantan kɛnɛ dɔw bɛ yen minnu fana dilala Amudalayi ye a n'a ɲɔgɔnna caman jamana maire y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'a ɲɔgɔnna baarabaw de bɛ yen minnu kɛra communicati kɔnɔna la nka ko sanjikɔrɔ wɔsi o kɔni tɛ dɔn nka an bɛ don min na ko bi Bamakɔ sigida 4nan a ye baara min kɛ jamana ko n'i y'a nafolo bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ san 2019 fo ka n'a bila bi la a bɛ se $238,000 ma maa wɛrɛ ma di dɛ mairie yɛrɛ de y'i bolo bila a jufa la ka nin baara in kɛ le pelinkan a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye teliya la jamana o ye fasidi sɛbɛn Eco ye Eco y'a yira k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen min talen don ka ɲɛsin bange kɔlɔsi ma bange kɔlɔsi yɔrɔ ale nafa ye min ye o ye ka furanjɛ don denw olu ni ɲɔgɔn cɛ septembre kalo tile 26 o y'o don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min talen don diɲɛ kɔnɔna la walasa maaw bɛ se ka kunnafoniya dɔ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kan cogo min na don in Mali la yan nɔ a bɛna fɔ a dɔnnenba tɛ wa n'i da tun a kuma yɛrɛ la ayiwa maaw ni kɛ kɛrɛfɛmaa ye walima maaw n'a fɔ k'a fɔ ayiwa e bɛ fɛ ka ko wɛrɛ nati an ka sigidaw kɔnɔna la yan journée mondiale de la contraception n'o de ka furanjɛ bange kɔlɔsi matarafa septembre kalo tile 26 san o san nin bɛ sigi a jarala k'a fɔ kabi san 2007 nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a sigira sen kan don in kun ɲɛnamayali dɔwɛrɛ tɛ o jamana a kun de ye walasa ayiwa sifinnakaw olu minnu bɛ yen bi n'olu de ka ca diɲɛ sosigi in kɔnɔ olu bɛ se ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛw dɔn cogo min na sabu diɲɛ taabolo yɛlɛmana jamana min ye cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani musow ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa u bɛ se k'u janto u yɛrɛ la cogo min na kɔsa in na jate laban min bɔra Fonds des Nations Unies pour la Population UNFPA o y'a yira k'a fɔ ko kabi san 2020 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko 100 10 15 ani murumuru 7 olu de bɛ a matarafa dugubaw ani an ka togodaw la o tɛ min ye sifinnakaw hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ furu la a bɛɛ lajɛlen de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la o de y'a to an bɛ don min na ko bi jamanaw bange kɔlɔsi fɛɛrɛ a matarafalenba tɛ an ka jamana kɔnɔna la yan maa dɔw yɛrɛ ye seereya di a ko siratigɛ la ko ni da tunna bange kɔlɔsi la an ka jamana kɔnɔ ko i bɛ fɛ ka denmisɛnninw de su ka kɛ ko lankolonw kan ko k'a sɔrɔ dun limanaw ko i tɛ se ka to furubaliya la ka taa don manamana ko la o ye dɔw ka hakilila ye ko munna i bɛ se ka i bɛ na ni bange kɔlɔsi kuma ye k'i bɛ n'o don denmisɛnninw kunkolo la o ye dɔw ka hakilila ye nka dɔw fana y'a faamu i n'a fɔ Umu Ɲare tɔgɔ dɔ ale ye a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ min fɔ bi na denmisɛnninw ye minnu b'u dogo k'a kɛ n'i bɛ taa bange kɔlɔsi kɛ i ka taa kɛ ni maa ye dɔgɔtɔrɔ ye minnu b'a dɔn nka minnu b'u dogo k'a kɛ n'a bɛ kɔlɔlɔ lase u ma o y'a dɔnbaliya de ye nka min ye Kajatu Jawara ye ale ye furumuso ye a ko ale kɔni ale furucɛ tɛ jɛn n'a ye fiyewu ale ka bange kɔlɔsi matarafa sabu ko an ka diinɛ tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ i ka bange kɔlɔsi matarafa ale dun bi na ale ye bange kɛ a tilala ka bange wɛrɛ kɛ ka tugu a la limana u bɛɛ surunyana ɲɔgɔn na o kɛra kɔlɔlɔ ye ale ma a bɛ muso sɛgɛn kosɛbɛ bange kɔnɔna la ko bange kɔlɔsi fɛɛrɛw de dun bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso lafiya a ka bangew kɔnɔna la limana o b'a yira k'a fɔ bi na bange kɔlɔsi fɛɛrɛ ni da kɔni tunna la an ka jamana kɔnɔna la dɔw b'a faamuya a dɔw t'a faamuya a ka kan bi a kuma ka fɔ a nafa ka fɔ maaw ka se k'a dɔn o la an bɛ don min na ko bi min ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye
ayiwa a sen fɛ a kunnafoniw ka di walasa maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka bange kɔlɔsi kɛ u ka se k'a dɔn fɛn fasugu min don ani u ka a kɛcogo yɛrɛ ɲɛ o de ye kunnafoni ye jamana a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na an ye nin bɔ eko kɔnɔna la ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ye o tuma aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni kun y'aw ka kunnafoni